Ambalma naftebe flebo ami fuli nyesi omani wati na kafoye obi fiafre na ni wati na ka ofo akotawla kafoye ko bismillah ala keneka histoire légende nyanye ale keneka histoire légende na le kenesikira ale ko ba ofo abi ba ba wele ma ba obe ma ba kuma ofo wa ma ba mu fana sikime ka fle ni wati na mu fana siku ka to mata so akonnala wala sanni anya ofo ami baraka bila sofi la masai ala mi na yeda ala mina ibn amadaya da ambe alifu sanani wati ne anyi alafu ambe seli ankoti muhammadu sallallahu alaihi wasallam cide mambai cide mina le na meka yele mbo onyi wala sa ambe seka aljina so to mina kuma ambe fuli nyesi alima ne anyi alifu afana mbo ala ya ngi yesu sigi sababu bo munna ambe ulufu dati fuli mina wala sa bi asira ga keneka kene min ni andona macha ambulu sabu mabi ambulu bi ni kana ko folo ye na mamindo soni sisa amila ayiraula mamindo abina ayira fo ayi ka okilla chigi ka ayiraula ka fa de la ka tame ana kenenga wala sabi masala konna la ni wele bla mbarake nyoma nyere dogo nindo ale be radu benkana ko tarado chiwara wera fa nyema bado Iba Diallo bi nale dina jaka masala sigi bi ka nyesi anga ma bismillah watuma dana men anyesi anga ma welelema iba microphone di alema aka foli ku folo ka anyesi en fleba belajilema neftebe fleba belajilema iba idalo ibismillah makanaka sele ko trawde amba fongo saha ka neftebe alame bani afleba belajilefo mun ti sansoro juruko ni yame idoni bata afoki nyuma neftebe lame bani aflebaw olude anga nyumba wi ka ufu uka oyere ci barake ko nyumana Nijaranye iba ijalo aba ibismillah kereka saha bi ende na jaka masala ka anga ma wulile ma belebele mbe ambolo bi ba mi nyake ala e ka ke kirai ka fatan jigitu ka dese bagato jigitu ka donc ka fo ala e doni ndia doni ni ka ke ni sumo to pe mo nyefenyi mba ke jamana mo nyefenyi ka ke jamana do mo nyefenyi ka ke fatan doni no ti fendon mo ni rebe do don ka lu mo ni na ka doni o ye joni bi bela jele ko ko karim konari Unbakaw ko karim bonko karim mali seleke nani bela jele ka karim bi ale de be ambul ko somadaina ana bena je ka masala jume ka dolo da jena mi kuma dolo ka ambi ko fo di karim yere ma ka foli kun folo ko kuma kan di ama aka yere fo bina na madewu ni mamu ni uba don o ka do foro ka don ya ka karim kola o tuma ambo masala di ama karim eni nyama Ok, an foli b'an lamɛnbaa cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ hali Mali kɔ kan maa min b'an su 9 TV sanfɛ ale n'an ka kuma yɔrɔ wɛrɛw la ne ye Karim Konare dolo karamɔgɔ ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kuluba Sogonafima mais Karim yɛrɛ ye Bɛlɛdugu ka ye Bɛlɛdugu dugu jumɛn ye y'o ko na Karim bɛ bɔ yen a Karim ye maliyɛn ye ayiwa n'Ala sɔnna ma an bɛna baro ɲɔgɔn fɛ bi mashallah a diyara n ye o tuma an tɛ nin ko bila ka girin a la bilen ɲininkali kun fɔlɔ o ye Karim i ye dolo karamɔgɔ ye siga t'o la dolo dolo ye fɛnba ye dɛ siga t'o la i ka tɛmɛ ko fɔlɔ yan nɔ i ye caman fɔ an ye o kɛra don kibaruw kan o kɛra nka bi an b'a fɔ i ka segin ka maaw hakili jigin dolo ye fɛn min ye maaw k'a dɔn dolo ye mɔgɔ ɲɛ fɛn min ye buna adamadenya kɔnɔna la ok o tuma kuma b'i bolo o kuma diyara n ye a fɔ dolo dɔnni ma a fɔ dolo yɛrɛ ma a fɔ dolo karamɔgɔ ma tubabukan na ko astrologue bamanankan de ye dolo karamɔgɔ ou bien dakan karamɔgɔ ale ye jumɛn ye ni mɔgɔ bangena ka na dugumakolo kɔ kan yali mɔgɔ kelen kelen bɛɛ n'a nakun de don parce que u bɛna ka bɛn san kalo ni ɲɔgɔn cɛ de ma k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ la ka taa se 31 décembre ma ne b'a dɔn maa o maa bɛ dugukolo kɔ kan bi tile in na papier ko tile in na an b'a dɔn n'i ma bange a kalo dɔ la i bange a kalo dɔ la donc dolo yɛrɛ de ye waati dɔnbaga ye
dolo karamɔgɔ de maa min bɛ kuma waati kan karisa e bangana ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ka bɛn nin waati ma nin waati min mun na se e ka ɲɛnɛmaya ma e nalen mun filɛ diɲɛ kɔnɔ e kan ka tɔgɔma sira jumɛn fɛ pour que e bɛ ka maaya hɛrɛw sɔrɔ baara jumɛn bana jumɛn gɛlɛya jumɛn bɛ ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ tɛmɛ sira kan ni e bɛna se k'o dɔn dugumakolo kɔ kan o dɔnbaga de ye dolo karamɔgɔ ye o de y'an sigi kun ye bi kuma kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ faamuya sɔrɔ a faamuna Iba Jalo ayiwa ɲininkali Sele ko y'a fɔ cogo min na jɛmukan in ni a tɔgɔ ye histoire et légende a bɛ seko ani dɔnko ko fɔ ni ye seko ni dɔnko ko fɔra o bɛ an ka jamana yɛrɛ ko fɔ n'o ye faso Maliba ye seko ni dɔnko jamana don tariku jamana don dɔnni jamana don kodɔn jamana don siga t'o la n'a ma ɲa ko dolo karamɔgɔ bɛ an bolo dolo a bɛ boli waati kan diɲɛ sosigi yɛrɛ ye waati ye ɲɛnamaya ye waati ye dolo karamɔgɔ Karimu kodɔn kɔnɔ don kokɔrɔdɔn kɔnɔ don a ka dɔnni k'a ta Beledugu ka taa bila yɔrɔ caman k'a min sin fɛ k'a salo bɔmɔsi la ne bɛ fɛ ka Karimu ɲininka dolo karamɔgɔ doloso joli de bɛ yen diɲɛ sosigi kɔnɔna na o doloso ninnu olu ka jɔda ye jumɛn ye buna adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔna la ok ɲininkali diyara n ye Iba Jalo doloso ka ca mais mun bɛ kuma maanifinya waati kan o ye 9 ye a fɔ olu ma les planètes les 9 planètes n'i y'o planètes ta k'a lajɛ tɔgɔ b'u la a dɔw ka maraw bɔlen don ɲɔgɔn kɔrɔ kalo ni kalo san ni san tile heure dɔw ni ɲɔgɔn cɛ o doloso bɛɛ la fa n'a ba o de ye kalo ni tile ye Ala ye kalo o da k'o kɛ su ye ka tile da k'o kɛ journée ye n'i y'a ye tile bɔra o y'an ye tilefɛla na a ye planète ba mun di o ma o de ye soleil olu ja mana sigi maanifinya kan o bɛ mun fɔ ka ɲɛsin bunahadamadenya yɛrɛ ma ni mɔgɔ nana diɲɛ kɔnɔ i bɛna ka bɛn waati dɔ de ma waatiw tilalen bɛ nin so 9 ni ɲɔgɔn cɛ nin dolosoba 9 n'an bɛna da dɔ la bi o de fana bɛ kɔnɔbara kalo 9 ma kalo kelen o kalo kelen bɛ don so kelen kɔnɔ n'a sera so 9 ma n'o ye tile ka so ye jiginni muso bɛ jigin k'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɛn o de ma o la ale ka karisa ka tile bɔra karisa ka sanga sera karisa ka waati sera karisa nana diɲɛ kɔnɔ sisan a bɛ jate diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw fɛ o de bɛ dɔn ka bɛn doloso 9 in ka kuma ma ka bɔ so fɔlɔ la ka so 9 ma ale de bɛ dɔ kɛ jagalemani ye ka dɔ kɛ kumaba ye ka dɔ kɛ setigi ye ka dɔ kɛ sentan ye ka dɔ kɛ kumaba ye ka dɔ kɛ n'i ye ko sɔrɔ a bɛ mɛn bolo k'a sɔrɔ a ma ban dɔw yɛrɛ bɛ yen a bɛ fɛn dɔw ma ka tila k'a kɛ o tɛ mɛn o bɛ bɔ o bolo a bɛ masaya di dɔ ma a bɛ masatanya di dɔ ma a bɛ se di dɔ ma a bɛ sentanya di dɔ ma doloso 9 in de sigilen b'o kan dɔɔni bɛ kuma mun kan n'i ko bɛ dolo jate fɔ a ka ca kosɛbɛ parce que hali sisan astronome minnu bɛ taa sɛbɛn minnu bɛ yɛlɛn ni appareil ye ka taa filɛ a fɔ olu ma astronome olu de b'a nombre hakɛyaw sɛbɛn an ye nin hakɛya dɔn ka fara kɔrɔlenw kan mais dolo karamɔgɔ bɛ baara kɛ ni a effet de y'a ja ni doloso in mana na nin kalo in mara ni tile hakɛ in kɔnɔ ni san hakɛ in kɔnɔ a bɛ mun de se dugumakolo mɔgɔw ma a bɛ mun se yiri ma a bɛ mun se bagan ma anw de b'o dɔn ni ne ye dolo karamɔgɔ ale ni dolo sɛbɛnbaga danfara ye doloso hakɛya la Sele ko ne ma fa dɛ ayi Iba ɲininkaliw bɛ yen nɔ bi n bɛ fɛ dolo karamɔgɔ Karimu a ka walawalali dɔ kɛ ne a bɔra ka a fɔ ko doloso ye 12 ye a ka ca nka kumaba ye 9 o kumaba 9 a ko kelen o kelen a bɛ se ka kalo mara a bɛ se ka san mara ne bɛ fɛ a ka i da don o kumaba 9 in na n'o ye san o san mara maa min mana wolo o san kɔnɔ o ka bunahadamadenya bɛ kɛ cogo di o ka latigɛ bɛ kɛ cogo di o ka sinikɛnɛ a bɛ kɛ cogo di ne Karimu bɛ se ka o walawala ni lamɛnbaa ni filɛbaaw ye Iba ɲɛ o tuma Karimu ɲininkali filɛ nin ye ɲininkali diyara n ye ayiwa o so 9 o de bɛ tila san kalo 12 ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'a fɔ doloso ye 12 ye
doni dɔ bɛ jɛ so dɔ la ɔ doloso fɔlɔ ni an b'a fɔ o ma ko fa o de ye tile ye n'o ye soleil ye ale de bɛ yelen mɛnɛ diɲɛ kɔnɔ ka lumière di doloso tɔ bɛɛ lajɛlen ma dɔnni kɔnɔ an b'a fɔ le père o de ye facɛ o doloso in bɛ tile 30 dɔrɔn de mara san kelen kɔnɔ tile 30 a bɛna 2024 fana bɛɛ mara a ka munumunu sira fɛ a bɛ tile 30 mun mara o tile 30 de bɛ daminɛ juillet kalo tile 22 23 ka na se août kalo tile 22 23 ma o tile 30 waati furancɛ o denw a bɛ fɔ olu ma horoscope la ko lion tile ka jamakulu mɔgɔw o tile an b'a fɔ de ma maison 5 so duurunan o de ye sitanɛ ka so ye ale bɛ fɔ ka ɲɛsin buna hadamadenya ma ale de bɛ den représenter den bɛ sɔrɔ cogo di fa ale ni ba ka jɛ de bɛ na ni den sɔrɔli ye ni kuma in bɛ faamuya donc n'ale nana maison 5 mara sisan ka na sigi lion ka so kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ bange juillet kalo tile 23 ka na se août kalo tile 22 ma ayiwa o maaw bɛ kɛ maa ye maa kunkolo gɛlɛnw ka ca o la mɔgɔ sariya gɛlɛntigiw ka ca o la n'i y'u ye i b'u ni masaya de ye n'i y'u ye i b'u ni bonya de ye n'i y'u ye a ka d'olu ye olu yɛrɛ de ka ye n bɔlen filɛ komi tile bɔlen filɛ n tɛ se ka dogo o mɔgɔ mana kɛ kojugu kɛ sira o sira kan i b'a dɔn i tɛ furancɛ jan sɔrɔ a la n'i ma malo n'o kɛra ɲɛmɔgɔ ye n'o kɛra ko o ko kɛbaga ye a mankutun taga ka di mais a mɔgɔw la a cɛ fara muso kan mɔgɔ mara gɛlɛnw don maa mun tɛ sɔn maa ka mara an b'a fɔ commandement ka di mɔgɔ minnu ye mɔgɔw don ka sariyaw bɛ dama tɛmɛ parce que olu b'a fɛ fɛn bɛɛ ka to olu ta la parce que ni tile bɔra planète tɔgɔ si tɛ ye lion jamakulu mɔgɔ 100 o 100 sara la a 80 masaya de ka d'u ye an b'a fɔ a denmisɛnninnakaw ni mun ye farikolo dɔgɔmani sɔrɔ o dusu bɛ farinya ni mun ye farikolo kumaba sɔrɔ o dusu bɛ magaya a cɛ fara muso kan n'i ye u don furu kɔnɔ f'i k'i muɲu n'u ye de sinon furu labanbaliya bɛ ni jamakulu mɔgɔw sɔrɔ ka sababu bɔ dusukolo bonya kojugu la parce que tile bɛ cœur de représenter dɔɔni kɔnɔ le cœur planète ne b'o représenter n'u bɔra f'u ka ye a mɔgɔ 100 o 100 ka fɛn sɔrɔ denmisɛnninya na ka laban maakɔrɔbaya la k'a t'u bolo i b'a sɔrɔ 50 dɔrɔn de bɛ se ka u ta laban sinon 50 dɔ in si ka fɛn tɛ laban a cɛ 100 u mana don baara la a daminɛ bɛ ɲɛ o bolo f'i b'a fɔ non ni karisa mun nalen filɛ ka bɛn an ka service ma k'o yɛlɛnna a bɛ se yɔrɔ la a ka ko bɛna gɛlɛya f'ale yɛrɛ bɛna fɔ ne ka ɲɛnama bɛ tɛmɛ sira jumɛn kan a bɛ t'o la fana lumière bɛna bonya tuguni sɔrɔ bɛ na o ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yɛlɛn ka jigin o ka ɲɛnamaya kɔnɔ o de ye fa ye o de ye tile ye o de ye sitanɛ ka so ye ale de ni dugɛn ale de bɛ kanu ko fɔ n'i ye gulɔ kanu i ye ni dugɔ kanu k'a sɔrɔ a man ɲi n'i ye dɔrɔgu kanu i ye fɛn dɔ kanu mun ka di i ni ye mais ni a bɛ k'e yɛrɛ ni tiɲɛ donc sitanɛ de don c'est le Satan o de bɛ fɔ tile doloso ma n'a donn'i la n'i bangena ka bɛn n'a waati ye n'a ja sigir'i kan e ka maaya i bɛ fɛn o fɛn kɛ a tɛ se ka dogo o ye tile ka yɔrɔ ye n'o ye fa ye an bɛna se ba ma ka sɔrɔ ka se doloso tɔw ma n'i nana i da don ba la n'o ye kalo ye la lune ale bɛna faso de maana o fana de bɛ tile 30 maana dɔɔni kɔnɔ munna muso bɛ furu kana cɛ fɛ parce que lune n'o ye kalo ye o ye ba de ye donc ale nana sigi doloso la faso kɔnɔ pour que k'a yira mɔgɔw la ko muso de bɛ fara cɛ kan mais an ka farafinna taabolo la cɛ tɛ fara muso kan o bɛna doloso jumɛn mara o de ye cancer ye cancer dun bangena diɲɛ kɔnɔ juin kalo tile 22 ka na se juillet kalo tile 22 ma o tile 30 furancɛ denw horoscope tɔgɔ de ye cancer ye mais buruju dɔɔni na an b'a fɔ faso denw buruju so 4 na olu de ye kalo ye n'o bangena ka na diɲɛ kɔnɔ o bɛna kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛna bangeni de latigɛ sisan an ka den ɲini an ka furu an ka den ɲini an ka donni ko la an ka ɲɛ sɔrɔ an ka jamana ko ɲini k'a kɛ o de mɔgɔw bɛ bange nin waati in kɔnɔ cancer mana na mara la sisan n'o ye ba ye ale bɛna miiri dugukolo ko la foro ko la an ka jamana ko la an ka dugu ko la o doloso in dɔɔni de nana to sisan découpage kɛra diɲɛ kɔnɔ k'a yira nin ye Mali territoire ye nin ye maliyɛndenw nin y'anw faso ye
ni Ivoire territoire ye Ivoirien denw de y'u faso ye cancer ka yirali a ka cycle mara waati de nato donna diɲɛ kɔnɔ o bi maa minnu mara o bɛ kɛ cogo di o mɔgɔ 100 o 100 fana 70 sigida la musolakaw la o ti furu sɔrɔ san 128 e saba olu ka kɔrɔbaliya de bɛ k'o ka furu waatiw ye ou bien o furulen denko gɛlɛya bɛ n'u sɔrɔ denmisɛnniya kɔnɔ fo a bɛ fɔ karisa ye kona ye fertilité de bɛ cancer la ka tɛmɛ sin tɔ bɛɛ kan donc pour que k'a jira ale ka bɛna san mara ale bɛna mɔgɔ minnu mara donc n'u donna furu kɔnɔ n'u donna ko min kɔnɔ f'u ka patience garder ka taa n'u ka ko ye dɔɔni pour que u bɛ se k'u sago sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ parce que ale cancer dolo effet a b'i denkisɛ dɔgɔya fɔ denmisɛnniya kɔnɔ a bɛ furu gɛlɛya fɔ ka ɲɛsin muso ma a fɔ ale ma faso a muso pour que a ka furu dolo dɔ na n'anw y'an ka dati sɔrɔ anw b'a fɔ a caman ɲɛna n'i bɛ bɔ ka taa bɛnna na ou bien i bɛ bɔ ka taa lamɔ fa terikɛ fɛ ou bien i bɛ bɔ burusi kɔnɔ i bɛ taa duguba la ou bien i bɛ bɔ dugu la i bɛ taa dugu wɛrɛ la o déplacement bi k'ale ma ouverture de dayɛlɛli de o de b'a to ale ka ko bɛ sɔrɔ o cɛlaka o fana ka furu ko mun bɛna gɛlɛya an ye nin ta balima furu la o ma se ka to a bolo an ye terikɛ bila ka dɔ ɲini o ma se ka to a bolo an b'a fɔ problème de choix na ka di a jamakulu cɛlakaw la ka sago a musolakaw kan et puis intuition bɛ ni doloso mɔgɔw sɛgɛn tubabu b'a fɔ intuition mais an b'a fɔ kunnafɛn dɔw b'a fɔ dalaminɛkɛ dɔw b'a fɔ jinɛ o de bɛ ni mɔgɔ caman sɛgɛn mais ni mɔgɔ dusukun na i bɛ mun ye a cɛ n'a muso faralen ɲɔgɔn kan sisan i bɛna ye bɛn ka ɲini ka don kow la u yɛrɛ mana kɛlɛ dabila a tɛ ban mais u tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ kɛlɛ la n'u m'u lafara a bɛ fɔ cancer de ma ko paix bɛn ala ye kiraba dɔ d'a ma ka bɛn cancer yɛrɛ ma n'o ye an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a o de ye cancer ye donc o la o nana diinɛ mun ye o fana nana ni bɛn de parce que ba bɛ a ɲini denw ka fara ɲɔgɔn kan a t'a ɲini o ka fara o ye kalo ni tile n'an bɛ don dolo kɔnɔ su ni tile f'an k'o ɲɛfɔ fɔlɔ an ka sɔrɔ ka don doloso tɔw kɔnɔ n'o bɔra yen sisan tile bɛ doloso jumɛnw balo ni o doloso ka baloli ja bɛ sigi maanifinya kan dɔgɔkun don tɔw la ka bɛn doloso tɔw ma an bɛ n'o d'aw ma so 2 la olu bɛɛ bɛ tile 60 de mara dɔw 9 fɔra a tɔ ye 7 ye donc o tɔ 7 ayiwa o de bɛna tila sisan ka sigi dɔgɔkun don kɔnɔ o don dɔ ye jumɛn ye an bɛna se mercredi ma n'o ye mercredi ye n'o ye araba dolo ye a bɛ f'o ma planète mercure o de ka surun tile la ka tɛmɛ dolo tɔ bɛɛ kan ale bɛna kalo 2 fana de mara ɲɛnamaya kɔnɔ o kalo 2 bɛ kɛ doloso 2 ye mun ni mun tɛ kelen kelen bɛ kɛ doloso cɛman ye a ka mara 2nan bɛ kɛ doloso musoman ye parce que an ye cɛ ni muso de fɔ an ye fa ni ba de fɔ donc dolo tɔ fana bɛɛ bɛna kɛ cɛ ni muso ye sisan donc n'a nana a ka mara fɔlɔ bɛ daminɛ mai kalo tile 21 ka na se juin kalo tile 21 ma an b'a fɔ o ma jamakulu mɔgɔw ma ko horoscope Gémeaux ka jamakulu mɔgɔw ɲɛda 2 maw mais ale Gémeaux kɔrɔ ni Gémeaux tɛ kelen ye Gémeaux ye 2 ye mais Gémeaux ye kumaɲɔgɔnya dolo de parce que araba dolo b'a la o ye cɛ ye a bɛna musomanya di an ma kalo jumɛn na o de bɛ daminɛ août kalo tile 23 ka na se septembre kalo tile 22 ma horoscope jamakulu mɔgɔw tɔgɔ bɛna wele ko Vierge Mercure ka muso bolo a ka cɛ bolo o ye Gémeaux ye a ka muso bolo o ye Vierge donc n'a nana Gémeaux mara o mɔgɔ bɛ kɛ cogo di ɲɛnamaya kɔnɔ o mɔgɔ bɛ kɛ mɔgɔ ye olu ka waati bɛ bɛn fiɲɛ mara ma n'an b'a fɔ le vent mais olu bɛ bɛn air chaud fiɲɛ kalan o effet bɛna jigin dugukolo kan ka na mɔgɔ minnu sɔrɔ yen a bɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ka ɲininkaliw ka ca u ka ko sɛgɛsɛgɛw ka ca sigiyɔrɔ kelen tɔɔrɔ kelen b'a mɔgɔw degun n'i y'a ye maa tɔw cɛ la i b'a n'olu bɛɛ kɛ caractère kelen comportement kelen k'a sɔrɔ yɔrɔnin kelen ale bɛna a yɛrɛ distinguer ka bɔ jamakulu tɔw cɛ la ne de filɛ nin ye ne ni tɔw tɛ kelen ye o mɔgɔ kuma bɛ nɔgɔya o ma hakilija bɛ kɛ mercure mana adamaden mara ka den mara i ja ka sigi doloso in kan ou bien i ka bange ka bɛn nin kalo fɔlen ma i ka kuma bɛ teliya n'i y'a den yɛrɛ i den na san 1 dɔrɔn a bɛ se ka kuma bɛɛ ɲɛfɔ san 2nan dafa k'a sɔrɔ a bɛ se papa la a bɛ se mama na a bɛ se calcul misɛnmaninw yɛrɛ la a bolo fɛ a bɛ kodɔn di mɔgɔ ma mais ni mercure tiɲɛn'i bolo Gémeaux kɔnɔ a bɛ fa de don hadamaden na fa jumɛn i bɛ fa tɔ minnu ye n'u b'a la ka papier ta ka kalan sirada la ale de b'o représenter dɔɔni kɔnɔ n'a nana don Vierge kɔnɔ a bɛna mɔgɔw mara ye muso bolo kan cogo jumɛn na
a bɛ n'olu kɛ serviteur ye ne de b'a dilan baarada la ne de b'a ɲɛ nin yɔrɔ la ne de y'a dilan nin ye ne de y'a di nin ma donc n'a nana vierge mara a ja bɛ sigi jamakulu minnu kan n'a bɛ f'o ma vierge n'olu bɛ bange août kalo tile 23 ka se septembre kalo tile 22 ma ni Mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ta dolo musoman kɔnɔ ye ko bɛnna dimiso ma ale ye bɔgɔ ye merguer dun ye dolo ɲɛmisɛnmanin ye dolo dɔgɔmanin don anw b'a fɔ ko sɔrɔ dɔgɔmanin dolo de don n'a nana mɔgɔ mara i bi misɛnya i dalakan bɛ caya a bɛ tɛgɛma gɛlɛya se dɔw ma a bɛ métier caman ɲɛdɔn di adamaden dɔw ma i mana métier fɛn fɛn yira u la ɲɛnɛmaya kɔnɔ u b'a fɔ n'i ye dɔ kɛ nin na i mana maaba fɛn fɛn tɔgɔ fɔ a jamakulu mɔgɔ n'o dɔ sigira ka tɛmɛ mais i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ fixelen tɛ kelen kan ni Mali nana i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ le 22 septembre 1960 ka bɛn dimi fana ma Mali ko misɛnmanin tɛ ban Mali kuma misɛnmanin tɛ ban Mali ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn mana na i bɛna sigi dimiso de kunna n'a daminɛ jara laban tɛ ɲɛ n'a daminɛ gɛlɛyara laban de bɛ ɲɛ a ti to bolo kelen ma masakɛ fɛn fɛn bɛna fɔ ka taa fɔ Mali ka date mɛn 22 septembre la o bɛɛ k'u hakili to nin yɔrɔ in na n'i bangena ka bɔ vierge ma o mana sigi muso kan i ka den kɔnɔ den nɔgɔ den bila yɔrɔ n'i m'a furakɛ depuis denmisɛnninya na n'a y'a to yen ko gange kɔnɔdimi don n'i y'a furakɛ a bɛna den sɔrɔ ka sɔrɔ a ma furu n'i y'o to yen o bɛna o bali den sɔrɔ yɛrɛ la a mɔgɔ ka ko tiɲɛnen san'a ka dilan san 35 de don vierge jamakulu a cɛ bɛ ten furuko la baara ɲini na n'u donna ko la u ni maabɔw gɛrɛ ka di u ni kotigiw gɛrɛ ka di nka olu yɛrɛ de fo k'u da duguma ka kɛ serviteur ye ka ɲɛli kɛ mɔgɔw ma n'o kɛra a tigilamɔgɔ bɛ se k'u ka sababu sɔrɔ o bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ ka ko la donc comme olu Gémeaux jɛlen bɛ Mercure la a bɛ président bɛ bɔ ninnu na tɔgɔtigi bɛ bɔ ninnu na kotigi bɛ bɔ ninnu na Ala ka hinɛ Mali président fɔlɔ yɛrɛ la Gémeaux don Moro Keita Ala ka hinɛ Kadhafi la Gémeaux don Donald Trump bɛ diɲɛ kɔnɔ bi Gémeaux don a faamuyana donc a ye nin mɔgɔw bange dugumakolo kɔ kan ni a bɛ faamuya donc vierge kɔnɔ a nana Michael Jackson bange Ala ka hinɛ la a nana Salif Keita bange o don bɛ kɛnɛ kan bi donc nin y'a mɔgɔ damadɔ ye pour que mɔgɔ ka doloso in taga fan ye n'an bɔra arabadon na an bɛna se mardi ma n'o ye planète Mars ye ale fana bɛ tile 60 mara o planète Mars ne ka di diɲɛ bɛɛ ye mais ale de ka gɛlɛn ni diɲɛ ko bɛɛ fana ye ale de ye nafolo dolo ye ale de ye vie ye ɲɛnɛmaya ale de bɛ représenter dɔɔni kɔnɔ comme ni diɲɛ bɛɛ bɛ girin nafolo min nɔfɛ o de ye planète Mars ka effet ye ale doloso ye kɛlɛ de fɔ a ye fura kunaman de fɔ n'i ye yiribulu tigɛ k'a nɛnɛ n'a ka kunna dɔrɔn Mars don n'i ye fura san pharmacie la ka goûter n'a ka kunna dɔrɔn Mars effet don n'i ye mɔgɔ farimanba ye ko kuma tɛ se ka k'a fɛ cɛkɔrɔba fara musokɔrɔba kan Mars ka effet dɔɔni b'a la mais ka mɔgɔ préciser u k'a dɔn wagati jumɛn yɛrɛ ye Mars ka mara ye o de bɛ daminɛ avril kalo mai kalo tile mars kalo tile 21 kana se avril kalo tile 20 ma o de Mars ka mara fɔlɔ ye à partir du 21 mars jusqu'au 20 avril o ye Mars ka bolo fɔlɔ ye o ye cɛman ye n'an b'a fɔ o horoscope ma ko bélier nisodenw bamanankan de ye niso ye comme nanzarakan donkun y'a la bɛɛ b'i ta de dɔn o la mais a bamanankan de ye ni ka so ye mais u b'a fɔ a ma horoscope la jamakulu la bélier n'an bɔra o kɔnɔ a ka so filanan de bɛna bɛn kalo jumɛn ma sisan Iba Jalo ni a bɛ effet kɛ o mɔgɔw kan o de bɛna bɛn scorpion ma o mɔgɔw bangena octobre kalo tile 23 kana se novembre kalo tile 21 ma san dɔw la a bɛ fɔ o ma scorpion o la Mars ni Pluton olu fila de y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ni tile 60 mara ni Mars ye mara bélier kɔnɔ a bɛ teliya fɔ a tigi la a bɛ dusukolo bonya fɔ a tigi la an ka ko bila ka sini kɔnɔ a bi o goya a tigi ye ale b'a fɛ a ka na yɔrɔ min na a ka dilan ten de mɔgɔ min bɛ agi sans réfléchir a dɔw bɛ ni jamakulu mɔgɔw cɛ la a bɛɛ tɛ mais a dɔw b'a cɛ la mɔgɔ min bɛ ni dugu ɲagamina ou bien ni kɛlɛdaga ɲagamina an tɛ ka se ka se sɔrɔ jugu kan tubabukɛ bɛ bélier signe chef dɔ de ta armée kɔnɔ ka na bila kɛlɛbolo ɲɛma mɔgɔ min bangena avril kalo mars kalo tile 21 kana se avril kalo tile 20 ma o b'o tenintigi kelen de wele ka bila kɛlɛbolo ɲɛma o don a bɛ se sɔrɔ
o don a b'a dato a cɛba dɔ de ye Adolf Hitler Allemagne jamana kuntigi kɔrɔ Mars mɔgɔ de tun don n'a donn'i la a bɛ kɛlɛ dusukun don adamaden na a bɛ liti diya adamaden a tɛ tiɲɛ nka sigilen to a b'o yira a ye Seydou Badian Kuyate yɛrɛ bange an ka Mali kɔnɔ le 18 avril o dun kɛra Mali lim sababu ye lim national cɛba tɛ a bɛ nin cogo la donc n'a ye nin di i ma baara yɔrɔ la o bɛ kɛ maaw ye baara ko bɛɛ bɛ bila mɔgɔ min ka bolo kan ɲɛnabɔli yɔrɔ la mais mɔgɔw don mɔgɔ minnu janfa ka di parce que u ka kira ye Yusuf de ye nabi ka Yusuf ale nabi ka Musa ka jamakulu mɔgɔ de ye nin ye a mɔgɔ kɛmɛ o kɛmɛ furu la baarada la kow la an b'a fɔ baara mana ɲagami a y'o bila la mais an kɔni kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye sinon mɔgɔ fɔlɔ min janfa ka di jamakulu cɛ la o ye Beli ye o ye nisɔndenw ye a daminɛ yɔrɔ la an b'a wele tasuma don ni tasuma ni tilara la i bɛ ji k'a la dɛ sinon a mɔgɔ an bɛ tila dɔrɔn an b'o bila kɛrɛfɛ Hitler nana dama tɛmɛ dɔrɔn an ye ji ɲini ka k'a ka tasuma na o de la Hitler ko banna en 1945 sinon tasuma don donc o bɛ o cogo la donc i b'a so filanan min yɛrɛ sɔrɔ Scorpion kɔnɔ waati gɛlɛn ni waati jugu la ye Pluton farali Mars kan o ye saya de Beli bɛna kisɛ ci Beli bɛna fura dilan Beli bɛna teliya kow la mais a bɛna Scorpion mara ji de kɔnɔ o ji de kan k'o tasuma in faga sisan o mɔgɔ bɛ kɛ cogo di olu ka ɲɛnamaya daminɛ bɛ kɛ sumayaw kɔnɔ gɛlɛyaw kɔnɔ o kɛ maa ye fana maa min tɛ sɔn poroni ma i ka Scorpion nɛgɛn ko la ka don o ka di Scorpion i ka Scorpion karaba i k'a fɔ i b'a don ko la a fɔ olu ma bana ko yɔrɔjan taga dugujan tagaw a mɔgɔ kɛmɛ o kɛmɛ t'a faso yɛrɛ ye olu bɛ miiri nin de tun bɛ kɛ Poutine ka jamana kɔnɔ sisan nin de tun bɛ Macron kɛrɛfɛ sisan olu bɛ mɔgɔ wɛrɛ de ka idée ye k'a sɔrɔ u yɛrɛ t'o jamana mɔgɔ o de ye Scorpion kɛ dibiso ye an b'a fɔ dibisodenw ale mɔgɔw bana mun fana ye diɲɛ bɛɛ ka kira mun minɛ ka tɛmɛ kira bɛɛ kan n'a bana ɲɔgɔnma mɔgɔ yɛrɛ minɛ o kira Ayuba o de ye Scorpion mɔgɔ ye Scorpion de ye bana ka so saya ka so yɛlɛma ka so mais o kɔrɔ tɛ a mɔgɔ bɛ sa ou bien a mɔgɔ dɔrɔn de bɛ bana dɛ a dolo ja mana sigi adamaden kan a b'o de ko sugu d'i ma mais a mɔgɔ mana bila i ka baarada ɲɛma a bɛ taa ɲɛ a mɔgɔ mana bila i ka jamana ɲɛma n'a datugulen don a bɛ dayɛlɛ a mɔgɔ mana don ko o ko la a ka relation bɛ se yɔrɔ bɛɛ ma a ka jamana mankutu bɛ bonya a tɔgɔ la a balontanna a journaliste a mana k'a fɛn o fɛn a baarakɛla fɛn o fɛn ye i b'a a ti don n'a bɛ jamana min kɔnɔ a mɔgɔ dɔ tun ye Ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture ATT tun ye Scorpion ye Joe Biden mun bɛ ka Amérique mara bi Scorpion don waritigiba dɔ tɛmɛna Bill Gates Scorpion jamakulu mɔgɔ don o la n ko nafolo so don mɔgɔ min bɛ fura dilan i ye nafolo dɔ tigɛ dɛ mɔgɔ min bɛ kɛlɛkɛ marifa dilan i ye nafolo dɔ tigɛ dɛ nin so fila in de ye mardi dolo ka effet ni a jiginna ka bɛn mɔgɔninfinw ma dugukolo kɔ kan a f'o ma Beli ni Scorpion n'an bɔra o kɔnɔ hali bi ni kuma bɛ n bolo an bɛna se jeudi ma alamisa de ye Jupiter ye o dolo a bɛ f'o ma Jupiter planète Jupiter ale de ye garisɛgɛ dolo ye la chance ale de ye sira ye ale de ye sɔrɔ ye ale de ye a bɛɛ ka ɲɛ ou bien a bɛɛ ka can dolo ye ale de ye sijanya dolo ye ale de ye garisɛgɛ banbali ye n'a ye sɔn garisɛgɛ jugu la a den bangenen bɛ bana sɔrɔ denya kɔnɔ fo maakɔrɔbaya tɛ kɛnɛya n'a ye sɔn hɛrɛ la n'a ye sɔn masaya la i b'a daminɛ depuis fitinin fo ka taa f'i sara i bɛ bɔ étape dɔ la dɔ bɛ fara alamisa dolo o de ka di adamadenw ye nin sira kan o de la mariage demandera farafinna k'an ka furu kɛ alamisa don dɔ wɛrɛ nɔfɛ ko tɛ pour que furubaga fila si ka jan furu kɔnɔ a taara Jupiter ɲɛda de la donc alamisa dolo bɛ mɔgɔ minnu mara o ye kalo fila ye k'a sɔrɔ alamisa don den fana bɛ yen komi an ye don tɔ minnu fɔ mardi ni dimanche ni lundi fana denw bɛ yen mais n bangena nin don dɔrɔn ale ni nin don dolo bɛ ka mara o tɛ kelen ye nin kuma in de la sisan san kalo 12 den bɛɛ bɛn'i ta dɔn ne bangena jeudi mais ne bɛnna nin waati dolo de ma o bɛ dɔn nin kuma in senfɛ donc alamisa dolo bɛ mɔgɔ mara février kalo tile 20 ka na se mars kalo tile 20 ma a bɛ fɔ olu ma poisson o y'ale muso bolo ye a bɛ fɔ o ma musoman a bɛ fɔ o ma jugusodenw horoscope tɔgɔ la a bɛ fɔ o ma poisson kira tɔgɔ la nabi ka nuhun ka jamakulu mɔgɔ de ye poisson ye
jiw bɛɛ la kumaba de ye poisson ye ale ye muso ye poisson mɔgɔ fana Jupiter bɛna effet jigin o kan ka n'o kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ bolo mɔgɔ n kelen tɛ se ka laɲɛnabɔ fo n ka maa fara n kan a mɔgɔ mana k'i ka baarada la n'i y'a ci wagati o wagati a b'i ka appel répond a b'i ka jaabi répond a mɔgɔ kɔnɔjɛ kojugu kama ale ni nɔgɔya kojuguya kama diɲɛ bɛ fɛrɛ o ma mais a mɔgɔ kɛmɛ o kɛmɛ bamanana n'u bangena ka bɛn san dɔw ma anw tɛ sɔn u ka to fa ni ba kɔrɔ an b'u bɔ ka taa bila maa wɛrɛ fɛ n'u ye san 30 sɔrɔ 40 sɔrɔ an b'u lasegin ka na faso kɔnɔ u bɛ si janyaw sɔrɔ u mana kɛ baara la u bɛ garijɛgɛ di baara ma u bɛ ninakili kura don baarada la mais u yɛrɛ tɛ jate o poisson ka so o de ye a bɛɛ ka tiɲɛ ou bien a bɛɛ ka ɲɛ so de o poisson ka so ala y'o da k'o bɛn buruju so 12nan ma k'a yira diɲɛ mɔgɔ bɛɛ la k'an ka balo ɲɔgɔn na ko ni mobilitigi ka mobili ma ca mécanicien tɛ balo an filɛ télé la ka kuma ko courant de fana bɛ yen énergie fana marché man di ni téléso ma baara an bɛ Nef TV mɔgɔw fo nin yɔrɔ la an b'an lamɛnbaaw fo nin yɔrɔ la donc a tilara k'a fɔ ko ni mɔgɔ ma bana docteur fana tɛ balo dɛ k'a sɔrɔ bana dun man ɲi mais ale doloso in de dara k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ ka balo ɲɔgɔn na ko ni ji ma min adamaden tɛ balo dɛ ka tile bɔ ka bin i ma ko ji la i m'a min i m'a kɛ ka fɛn dɔ kɛ yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn o ka gɛlɛn o de la a fɔra ale ma ko poisson jɛgɛ ka so ni e ye mun sɔrɔ e b'o dun ni mun fana ye mun sɔrɔ o k'o dun an bɛ se ka balo cogo min na o de donna poisson na alamisa dolo kɔnɔ an bɛ bɔ o poisson kɔnɔ an bɛna sagittaire kɔnɔ sagittaire de ye alamisa dolo cɛman ye o bangena novembre kalo tile 22 ka na se décembre kalo tile 21 ma a bɛ fɔ o de ma ko sagittaire siraso den bamanankan na buruju dɔɔni na a bɛ fɔ ko siraso den buruju so 9 o de ye cɛman ye o fana mana na adamaden na ɲɛnamaya kɔnɔ i ka voyage bɛ caya n'a ɲɛn'i bolo i b'i si bɛɛ kɛ jamana dugu ni dugu sigida ni sigida yɔrɔ ni yɔrɔ i mana dugu fɛn o fɛn fɔ i mana région fɛn o fɛn fɔ n'a ma siɲɛ 2 kɛ a ye 3 kɛ a dɔw la a bɛ tɔgɔma nɔgɔya mɔgɔ ma a bɛ taa ka segin diya adamaden ye o mana tiɲɛ i bolo siraba kasaraw bɛ caya mɔgɔ min ka ɲɛnamaya kɔnɔ nin ye siɲɛ 5 ye n ye accident sɔrɔ nin ye siɲɛ 7 ye kamalen yɛrɛ tora accident na muso yɛrɛ tora nin ko la a bɛ fɔ o de ma sira Jupiter tellement que turabu kɔnɔ an nana fɔ o ma ko siraso Alahu Taala ka so ko ala yɛrɛ de ye sira ye o kuma in ye tiɲɛ o de donna alamisa dolo fɛ ala yɛrɛ sira ye cogo jumɛn na n'i ye silamɛ i bɛ taa misiri sira de fɛ ka taa ala ɲini n'i ye chrétien i bɛ taa église sira de fɛ ka taa ala ɲini malan t'a la fana i bɛ taa i ka ko in ɲini ala fɛ sira dɔ de fɛ n bɛ taa muso ɲini n bɛ taa sira de fɛ n bɛ taa baara ɲini n ka baara sira filɛ n bɛ bɔ Mali la n bɛ taa Faransi ni Mali cɛ sira n bɛ bɔ nin ko in na n bɛ taa nin na sira de bɛ o de bɛ ale ka so kɔnɔ ale fana ye maabɔw bange diɲɛ kɔnɔ a bɛ tɔgɔtigibaw bange a bɛ kɔtigibaw bange mais o ye mɔgɔw ye u ka furu daminɛ o ka di kunjacogo ka gɛlɛn sagittaire jamakulu poisson jamakulu 100 o 100 60 bɛ furu gɛlɛya sɔrɔ cɛ fara muso kan soit a muso bɛ sinamusotigiyaw sɔrɔ o de b'a lafiya soit a cɛ bɛ furu don ka bɔ sɔrɔ ou bien muso caman furu sɔrɔ ale dolo kɔni ti adamaden da kelen ma garijɛgɛ de don a b'a suru i kan dɛ n'a ye sɔn bana na o de ka gɛlɛn mais n'a ye sɔn hɛrɛ la i b'a sɔrɔ nin cogo la ale ye mɔgɔ min bange président na o bɛ yen Faransi président bɛ yen bi actuel Emmanuel Macron ale ye nin jamakulu mɔgɔ ye sagittaire don Jɔnmuna Tarawele fana ale ye poisson ye ɲɛfɔli don doloso la ayiwa ka tɛmɛ ni kumaw ye n'an bɔra alamisa dolo ka tile 60 mara la an bɛna se don min ma sa o ye juma ye an ka vendredi di ma o ma k'a kuncɛ ni sibiri ye vendredi fana dolo fana de bɛ kalo 2 mara ale bɛ toro mara n'o ye garisigɛso denw ye o ye mɔgɔw ye jamakulu minnu bangena avril kalo tile 21 ka na se mai kalo tile 20 ma a fɔ o ma garisigɛso denw garisɛgɛ ɲininaw mɔgɔ de y'olu ye o doloso ye musoman ye o ye jumaw ka don musoman ye n'o ye mɔgɔnifin bange diɲɛ kɔnɔ a bɛ kɛ maa kanu ye maaw b'i kanu a 100 o 100 80 bɛ kanu sɔrɔ maaw yɔrɔ a 100 o 100 kunkanko san 135 ɲɛnabɔbaliya don n ye n ka denya daminɛ n ye n ka maaya daminɛ ni tɔɔrɔw ye gɛlɛyaw ye banaw ye hamiw ye kalanw na n sɛgɛnna
yin to ni nga ma ɲɛ sɔrɔ a la joona i b'a ye ni mɔgɔ cɛ la mais ala bɛ nɛɛma de fiyɛ olu ka bɔgɔ in na san 35 36 ka taa se u ka maakɔrɔbaya ma a mɔgɔ 100 o 100 fana 70 bɛ si janya sɔrɔ a effet mana jigin kan a bɛ fɔ juma dolo de ma Venise kanu dolo kanu de bɛ ninnu ka so la a bɛ fɔ ninnu ma camancɛ mɔgɔ o ti ɲɛfɛ o ti kɔfɛ k'olu de bɛ milieu la i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn ɲini i kan ka kanu de ɲini ni hadamaden n'i kanuna fɛn o fɛn na misali la bi Nef TV kanulen don cogo min na a n'a baarakɛbagaw donc à travers ça Dolo Baro yɛrɛ fana ale filɛ kɛ Nef TV kan bi Dolo karamɔgɔ Karim fɛ donc ko bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ten ɔ juma Dolo mana mɔgɔ mara a bɛ kɛ mɔgɔ ye kɔnɔna mɔgɔ toro kɔnɔ a bɛ kɛ mɔgɔ ye sariya gɛlɛn a bɛ kɛ mɔgɔ ye inchangeable maa mun ti yɛlɛma maa la don dɛ n bɔra la n t'a fɛ bilen don dɛ a den bɛ kɛ rankini mɔgɔ ye n'i m'i ka dumuni kalifa la olu bɛna ta k'a manger ale ti a fɔ ko boyi parce que i m'a f'ale ye yɛrɛminɛ de b'olu la bɔgɔw de don sɛnɛbɔgɔw de don ɲɔ bɛ dan bɔgɔ mun na n'i ye ɲɔ dan n'i m'a kɔrɔsiyɛn i ma fɛn kɛ o olu fana n'i m'olu bila ko la f'i ye ko bila olu kɔrɔ wa i ma ko kɛ a ye mɔgɔbaw fana bange diɲɛ kɔnɔ reine d'Angleterre ala ka hinɛ a la toro don Usman Sirif Madan Aidara Mali cɛba dɔ don toro fana don an ka foli bɛ a ye nin yɔrɔ ninnu na ayiwa maaba dɔ don Mali kɔnɔ o ye Juma Dolo fɔlɔ ye a nana bɔgɔ la musoman na a t'i yɛrɛ sɔrɔ cɛman na balance de kɔnɔ o mɔgɔw bangena ka na septembre kalo tile 23 ka na se octobre kalo tile 22 ma 23 septembre au 22 octobre a bɛ fɔ olu jamakulu mɔgɔw ma ko horoscope balance a fɔra ma bamanankan na farankan so mɔgɔ ninakili fiɲɛ de b'o dolo so in mara n'an b'a fɔ ma oxygène n'o dolo in ja sigira bunahadamadenya kan mɔgɔ minnu bɛ bange a kɔnɔ o bɛ kɛ maaw ye communication facile kuma ɲɛdɔn b'o la kuma bɛ nɔgɔya a 180 bɛ kuma nɔgɔya sɔrɔ n'u ma kuma o tɛ fɛn sɔrɔ wa kuma kojugu fana bɛ mɔgɔw ɲagaw la ni jamakulu mɔgɔw kan ka kuma k'a dan to nka ni ninnu bɛ ko ɲɛ ma baarada la tubabuw bɛ mɔgɔ minnu bila u ka médiaw n'u ka communication sira la balance b'a la dugu ni dugu bɛ kɛlɛ la misali la siya dɔ ni siya dɔ bɛ kɛlɛ la an ka jɔn wele i bɛ balance jamakulu mɔgɔ de wele a ka taga kuma u ni ɲɔgɔn cɛ ni tentigi don ni civil don ni dugutigi don ni jamanatigi don n'a kuma n'o ko la a b'o dilan ale de bɛ furu fɔ union réunion marié o de bɛ balance la parce que bɛ kiritigɛlaw bolo o de ye balance ka so ye e ta in ka ca ɲuman cayara e k'a bɔ juguman cayara e ka taa prison la balance mɔgɔ dusu kasilen i kɔrɔ a cɛlaka a b'i datugu k'a sɔrɔ hali a ma réfléchir a fɔ olu ma insensible olu bɛ sensibilité sɔrɔ lorsque ni ko tɛmɛna après l'acte u bɛ agir a muso bɛ se ka na dɔrɔn don kelen i bɛ kuma bɛ fɔ a ni cɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma la dɔrɔn don kelen a bɛna ni ɲɔgɔn cɛ ka taa ale bɛ miiri a selen so de ko a kun man ka kɛ ten an bɛ fɔ u ɲɛna ko n b'a la k'an lamɛn Nef TV sababuya la nka n b'a f'u ɲɛna bi u kana dusu bila hakili ɲɛ u ka to ka miiri sani u ka ko kɛ Vladimir Poutine ye ni mɔgɔ dɔ ye balance Musa Traoré ala ka hinɛ a la Mali président don Mokhtar Wane ni bandaw bɛɛ tun ye balance o ye jamana in mara Chine yɛrɛ ka indépendance ta avril kalo tile 3 tile fɔlɔ ka se tile 3 ma Chine y'o kɛ balance nɔfɛ Chine bɛ cogo di bi Chine intervenir la kɛlɛ la a ma ca mais i Chine kanu parce que o y'a to an ye téléphone sɔrɔ an ye micro sɔrɔ an ye radio sɔrɔ an ye télé sɔrɔ an ye nin sɔrɔ an ye nin sɔrɔ an m'o fɔ o la fana k'a sɔrɔ o tun bɛɛ kɔ mais bi u b'a fɛ ka bila bɛɛ ɲɛ ala ka Mali fana ko nɔgɔya ala ka Mali tɛmɛ o la o faamuyana donc n'an bɔ balance kɔnɔ an bɛna cogo laban na ni o ye dɔgɔkun 7 ye n'o ye Dolo so laban ye o de bɛ bɛn samedi ma samedi a fɔra Dolo ma Saturne dibi Dolo mais Dolo so 2 bɛ de tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a so 2 in mara a so fɔlɔ ye musoman ye n'o ye Capricorne ye masaso denw a so 2nan ye cɛman ye n'o ye Verseau ye jigiso denw mais Uranus bɛna fara Saturne kan ka Verseau mara
an bɛna da dɔ la parce que doloso dɔ don ni Saturne nana mɔgɔ mara so fɔlɔ la o ye musoman ye o bɛ daminɛ décembre kalo tile 22 ka na se janvier kalo tile 20 ma tik a bɛ jɔ ye o de ye masaya so ye o de ye maabaya so ye o de ye koba sɔrɔ so ye n'o ma walawala o mɔgɔw fana b'a fɔ ko karamɔgɔ ko anw de ye maabaw ye ka tɛmɛ bɛɛ ayi n'a dolo ja sigira e kan kalo o kalo kɔnɔ e bɛ bonya dɔ sɔrɔ e bɛ tɔgɔba dɔ sɔrɔ n'i tiɲɛna a bɛ tɔgɔkolon d'i ma mun ka bon ka tɛmɛ n'i ɲɛna a bɛ tɔgɔba d'i ma mun ka bon ka tɛmɛ masa si ka masaya ma masa Solomana t'a bɔ o de ye Capricorne ye Jésus fana chrétien ka masa do kira do o de fana ye Capricorne ye 25 décembre parce que a bɛ daminɛ décembre kalo tile 22 c'est janvier kalo tile 20 n'i bɛ masaya ɲini diɲɛ kɔnɔ ou bien mana sigi place la a ka girinya n bolo a ka bonya n bolo nin doloso in filɛ dɛ ni le bɛ bonya di mɔgɔ ma ale de bɛ kɔrɔta di mɔgɔ ma n'a den bangena ka na diɲɛ kɔnɔ a ka denmisɛnninya kɔnɔ tellement que bonya bɛ ye a mɔgɔw ɲɛda la ka caya cɛw bɛ siran a musow ɲɛ est-ce que ni ala ne ye professeur de ye est-ce que ne mana don nin na a bɛ sara bɛ o bɛ miiri fo bɛ taa furu gɛlɛya lase exemple de professeur yɔrɔ o bɛ taa furu gɛlɛya lase Capricorne ma a cɛlaka fana mana na baarada la ale yɛrɛ vɛsi cogo yɛrɛ bɛna directeur yɛrɛ sɔrɔ simple la bamananfini na a b'a fɔ ko nin ye tubabumɔgɔ ye nin mana na an ka baarayɔrɔ la o fana bɛna kɛ baara sɔrɔ gɛlɛya ye Capricorne ma tubabu ti mɔgɔ bila ka taa diɲɛ ko foyi la o t'u bila ka na farafinna an fɛ kuma foyi la tant que o ma sin mɔgɔ dɔ ta ni ne bɛ se ka nin kalo in ko in kɛ an ka nin bila ka na nin jamana mɔgɔw fɛ ka bɛn ni sanga in ma ka bɛn ni heure in ma ka bɛn ni san in ma a bɛ dɔn nin doloso de fɛ u t'a si kɛ kun fɛ k'a sɔrɔ olu nana dolo in sun ta anw yɛrɛ fɛ farafinna yan a nanzarakan de ye Saturne sibiri dolo dafalen dolo falen dolo dibima o de la masaya bɛna su fɛ tile fɛ fɛn tɛ mɛ bamanankan ni an ka ngaraw y'a fɔ ko masaya bɛna tile fɛ mɛ a bɛ dilan su fɛ su dolo de n'a ye élection kɛ vote jaabi bɔ su fɛ tile fɛ masakɛ bɛ na a sigi a ka so la o tɛ voilà donc o ye masaso ye k'a di nin yɔrɔ in na donc a cɛlakaw olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ denmisɛnninya kɔnɔ baarako la olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ maakɔrɔbaya kɔnɔ olu kɔrɔbalenba dɛ o de bɛ k'olu ka vie de luxe waatiw ye o muso fana kɔrɔlenba mɔdenw bɛ waati min na dɛ o de bɛ kɛ vie sɔrɔ ni araji sɔrɔ waati ye olu yɛrɛ tɔgɔ la o de bɛ kɛ sangaso sɔrɔ ye ni maaw kɔrɔbalen o la ala tɛ bɛɛ da kan bɛɛ ka sɔrɔ bɛɛ waati kelen ma n balimakɛ min tulo bɛ na n balimamuso tulo bɛ na ni e bɛnna Saturne ma sibiri dolo ka waati ma n'i ma ɲɛ sɔrɔ denmisɛnninya kɔnɔ ani jigitigɛ ala ma i bɛ laban ɲuman sɔrɔ i bɛ adamadenya hakili sigi ni an bɔra kɔnɔ a laban ni kumakan laban sanni n ka kuma di aw ma o de ye an donnen Uranus ale nan'i yɛrɛ sɔrɔ Verseau kunna janvier kalo tile 21 ka na se février kalo tile 19 ma o de ye samedi dolo doloso min farala kan n'o ye Uranus ye ka na mara a bɛ fɔ ale ma jigiso ko diɲɛ bɛ jigiya bolo 9TV jigiya sababu journaliste Iba Diallo radio Ciwara sababu dolo karamɔgɔ nalen filɛ sigi ni diɲɛ bɛɛ bɛna ye aw ka teleso fɛ ka nin kuma ninnu kɔrɔ jigiya sababu diɲɛ jigi nin so in de don jigiso de don a bɛɛ tile 30 ma dolo kɔnɔ ale doloso in mana cɛbakɔrɔ mara ka muso mara ka denmisɛn mara ka mɔgɔkɔrɔ mara a jaabi k'i la cogo di e bɛna don mɔgɔ jigi kɔrɔ ne y'a tiɲɛ ne e bɛna a dilan yɔrɔ ɲini nka n'e b'i to a dilanni na e yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ mɔgɔ m'a fɛ bɛɛ ka lafiya o de bɛ tɔɔrɔ a ye maabaw bange a ye président yɛrɛ d'an ma Alpha Umaru Konare Verseau don san tan kɛ Mali mara kɔnɔ Ibrim Boubacar Keïta ala ka hinɛ a la Verseau don Mali président dɔ don a ye san 8 kɛ Mali kɔnɔ donc pour que k'a yira mɔgɔw la Cristiano Ronaldo a ka balontanna ye Verseau de don n'u bɛ ko la ko tiɲɛnen jɔn b'a jɔ ko b'a fɛ ka dafiri jɔn min na ka ninakili don a la mais olu de bɛ to dilanni na a bɛ f'u diminen ma ko denworotanw ni maa minnu dimina dɔrɔn u bɛ sira yɛrɛ falen mais n'olu ye ka taa sira jugu fɛ u bɛ sama ka na sira ɲuman fɛ o de bɛ Verseau la donc tubabu ni diɲɛ jamana arabu jamanaw fana bɛ nin kalo waati de kɔnɔ k'aw ka kobaw sigi ni mun ye Nabi ka
kira nɔfɛ cɛba dɔ tun bɛ Badrali Badrali ka so jigiso ale donna silamɛya diinɛ jikɔrɔ cogoya min na n'a labanna ale yɛrɛ fagali ma Misiri kɔnɔ nin so in y'a s'a ma satiri min b'i bonya e b'a dilan maaw ye iranisi bɛ na maaw bila u bɛ senkɔrɔ cɛ nin ye dolo so kɔnɔntɔn sigilen ye cɛman ni musoman ka na di maaw ma nka verso mɔgɔ mana bange ayiwa a tigiw ka n'u ta u ka tɔgɔ n'u ka manja ni bɛ ka mɔgɔ dɛmɛ fɛ u k'u yɛrɛ kɔlɔsi k'u yɛrɛ ta jateminɛ sinon u bɛ maa 100 ka furu dilan mɛ muso t'u bolo u bɛ muso 100 ka furu labɛn terimuso 100 di furu la mɛ u yɛrɛ ma furu o de b'a cɛlakaw na musolakaw sɛgɛn n'a bɛ ka baarayɔrɔ la intelligent mɔgɔ don u ka hakiliw ka bon olu de ye internet dilan olu de ye mansimafɛn dilan olu de ye kuranmafɛn dilan a bɔra verso de la électricité énergie verso de y'a kɛ merci. I b'a dɔn n b'a f'i ye karamu a ye maaw bɔ dibi la n b'a dɔn k'a fɔ maa fɛn fɛn sigilen bɛ k'a filɛ nin waati la kelen sanfɛla la caman ye i taabolo ye caman ye i taayɔrɔ ye nin ko la o la sa karamu i ka nin kuma fɛsɛfɛsɛlen kɔfɛ n b'a fɛ k'i ɲininka nin ko bɛɛ lajɛlen i y'a yira k'a fɔ dɔw ta bɛ daminɛ hɛrɛ kɔnɔ k'a kun cɛ gɛlɛya kɔnɔ dɔw yɛrɛ ta bɛ daminɛ gɛlɛya kɔnɔ k'a kun cɛ hɛrɛ kɔnɔ ayiwa ni planète kɔnɔntɔn in kɔnɔna la i ye min ɲɛfɔ an ye sisan dolo karamɔgɔ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye nin ko la ni min ta ye ɲuman ye k'o ka ɲuman sisi a bolo ni min yɛrɛ ta ye juguman ye k'o yɛlɛma k'o kɛ ɲuman ye a bolo dolo karamɔgɔ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye a bolo. ok ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ an bɛ lamɛnbagaw fo kosɛbɛ ayiwa n'i y'o lajɛ dolo karamɔgɔ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye maanifinya kɔnɔ ale de bɛ nin waatiw dɔn ale de b'a dɔn ni jamana bɛna ko dɔ daminɛ est-ce que ni dolo karamɔgɔ ɲininkana a t'a fɔ nin kalo ni tile hakɛ an man ka kɛ nin na a y'a kɛ nin waati in na parce que nin waati nin ye kuntalajan ye nin ye nɔgɔman ye nin ye ɲuman ye ni mɔgɔ yɛrɛ fana bangena ka na dugumakolo kɔ kan anw b'a dɔn n'a nana kunkololabana de bɛna kɛ nin kalo denw ka banaw ye mɛ o la dolo karamɔgɔ bɛna fɔ sisan nin yiri de ka ɲi kunkolodimi ma e ka taa nin yiri in bɔ ka k'i yɛrɛ la e k'i yɛrɛ furakɛ nin don in fana na n'i ye bangena ka bɛn nin kalo in ma misali la n ko mars ye fura de ye n'i ye bangena ka bɛn nin kalo in ma n ko gémeaux ye mercure de ye n'a bɛ fa fɔ mɔgɔ la fa minnu bɛ tali kɛ minnu bɛ lecture kɛ u yɛrɛ ma siradaw la donc yiri jumɛn ka ɲi mercure yɛrɛ ma mercure yɛrɛ couleur bu bɛ yiri jumɛn di dolo karamɔgɔ ka baara de bɛ mun ɲɛɲini ma k'o dilan o bɛ se ka ɲɛ o mɔgɔ ka baara na cogo di o mɔgɔ ka hakilina ko la cogo di ka sira kana se k'o tigi sɔrɔ n'i bɛnna n'a gɛlɛman ye n'i bɛnna n'a nɔgɔman ye pour que a ka sinsin parce que don de bɛ nin ko la doloso min fɔlen filɛ a bɛɛ n'a ka don don mɛ ni e bangena sisan ka bɛn bélier ma mars ka dolo kɔnɔ o ye mardi dolo ye mɛ n ko dɔgɔkun don 7 bɛɛ de min yɛrɛ sɔrɔ o kalo in kɔnɔ parce que tile 30 de denw bɛ bange ni misali la mardi o ye nafolo ye o ye bélier ye o ye n'i ka so ye mɛ ale jugu bɛnbaliya b'ale ni mun cɛ o ye vendredi donc ni vendredi don den nana bange bélier ka so kɔnɔ sisan a bɛna gɛlɛya dɔ sigi a tigi ka maanifinya kɔnɔ a bɛ kɛ waritigiba ye koyi a si kɛ ko bɛɛ bɛ tigiba dɔ ye koyi mɛ a bɛ ko dɔ gɛlɛman d'i ma i yɛrɛ bɛ mun ɲɛɲini ka sɛgɛn ni sera dolo karamɔgɔ ma a b'a fɔ karisa e bangena mardi juma dolo de tun bɛ mara la ou bien bangena juma mardi dolo de tun bɛ mara la donc i bɛ kɔn i bɛ nin kɛ n'i ye mankan ye yɔrɔ min na i b'i sen fa ka bɔ yen ou bien i bɛ tasuma ji ɲini ka tasuma in faga n'o dusukun ɲuman dira a ma a bɛ kun n'a yɛrɛ ka taga o sira kan o ye dolo karamɔgɔ jɔda belebeleba ye a jɔda bɛ bunahadamadenya tɛmɛsira bɛɛ la n bɛna furu kɛ kalo dɔ ye sɔrɔ surumani kalo ye n'i ye furu k'a la a t'i si sɔrɔ don dɔ fana ye surumani don ye kalo dɔ kɔnɔ n'i ye ko daminɛ a la n'i so jɔ a la a t'i kun cɛ ka ɲɛ ni kasara ma bɔ a la dolo karamɔgɔ de b'o waati dɔn n'i kumana o fɛ o b'a to a k'a jira la karisa e ta in man ka kɛ nin kuma na an ka nin kuma kɔnɔ an dun bɛ jamanaw fana kɔnɔ o de la kalo 4 bɛ yen pour que ka dolo karamɔgɔ jɔra kumaba dɔ yira an lamɛnbagaw la parce que diɲɛ mago bɛ dɔɔnin min na bi mun bɛ se ka yira ne bɛ kalo 4 yira jamana in na kalo fɔlɔ ye capricorne ka waati janvier kalo kalo filanan ye bélier ka waati avril kalo kalo sabanan ye cancer ka waati juillet kalo kalo naaninan ye balance ka waati octobre kalo ni mali sera k'a ka kobaw kɛ nin kalo kɔnɔ tubabuw bɛna jɔnya n'an fɛ yan
tout à la tata ni Mali sera ka le 22 septembre bo division kono kana nay janvier kono be masasoyi jembe be plala nous dans nay beni kono ni soyi jembe ni be da Mali kan nous dans nay cancer kono jouer kala o fasoyi jembe be na Mali du ko fa ma fait nous na bla balance kono o ni na ni fin jembe bi ni shi Mali jaw ni Mali ma ko ni Mali ka culture transfert ni ni makani Amérique yi tasigi jouer kaloka Iran Pakistan no tasigi Afrique kaloka Poutine ya tasigi 92 le sila dati falla en 92 tout près abla Capricorne ka Chine ya dati falla ka abla wa kele ko fe ni Japon ka kele ko fe Chine ya dati falla ka abla octobre kalola olu yi je jamana baw ye olu sɔnna k'u ka date falen faransi fana ka date bɔ wagati dɔ la ka bila cancer kelen kɔnɔ le 14 juillet Amérique t'a bila le 7 juillet Amérique t'a sigi alamisa don yɛrɛ de fɛ diɲɛ nɔfɛ donc k'a yira diɲɛ ko foyi tɛ kɛ kunfɛ diɲɛ ko bɛɛ n'a kɛ waati dɔ a n'a kɛ san dɔ a n'a kɛ kuma dɔ hali président élulen bɛ taga palais la ka taga sigi a kan ka nin ɲini ka dɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka sigi pour que jamanadenw ka lafiya sinon ale kelen lafiyalen tɛ jamana lafiyalen ale ka parti dɔrɔn lafiyalen an yɛrɛ ɲɛ b'a la o de ye farafaraliw caya o so naani bɛ yen anw tɛ sɔn jamana ko ka sigi o kan o bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ merci Senleko beledugukaw ka Karimi n'o ye Kuluba Sɔgɔnafin Karimi Laturu Karimi Dolo Karimi dɔnnibaa don wa a ye tubabukalan fɛnɛ kɛ ka o sangakalan sɛbɛn nafama sɔrɔ n'o ye université ye a ye kuma min fɔ sisan hakili la a bɛ komi Karimi ni an ka jamana faamaw u bɛ ɲɔgɔn kalama walama u bɛ Karimi lamɛn bari janvier kalo tɛmɛnen de kɔrɔ an ka jamana ka souveraineté u ye date sigi k'a fɔ ko dorénavant ko Mali ka souveraineté a bɛ kɛ janvier kalo kɔnɔna la 14 janvier donc olu bɛɛ ye misali ɲumanw ye n'a kɛra don min na ka na se bi ma ni Mali t'a la ka yanga ni Mali t'a la ka san sɔrɔ fɛn t'a la ka bɔ a la n tɛ ni nafolo ye nka dawula ni sanga yɛlɛ a b'a la ka tugu siran ni bonya ne bɛ ka tugu Mali kɔ ne bɛ fɛ ka Dolo karamɔgɔ Karimi ɲininka i bɔra ka Doloso 9 fɔ a bɛɛ fa ye tile ye a bɛ don mara a bɛ kalo mara a bɛ san mara ni Doloso min ye san min mara i n'a fɔ ɲinan san o kalifalen don Doloso jumɛn na wa n'o ye san min mara jamana bɛ kɛ cogo di Jara kosɛbɛ Jalo donc tile ale na 2024 mara an bɛ prévision kɛ kuma kunkurunin na hɛrɛ b'an kɔ mais ɲinan san 2023 maralen bɛ kalo 5 de fɛ lune musoman ale ma san mun mara bɛɛ b'i bolo kɔn den si i yɛrɛ faso de la n'i bɛ faransi hakili bɛ jigin Mali la n'i bɛ si n'i ye Mali ye i bɛ Mali de miiri ɲinan ye faso san de ye Poutine bɛ ka lutter ka kɛlɛ kɛ ɲinan 5 de ɲɛkɔrɔ pour que Ukraine ka segin Poutine ka jamana kɔnɔ Russie jamana kan komi a tun b'a kan kɔrɔlen la cogo min na Afrique bɛ ka kɛlɛ de kɛ fo an ka to an ka yɛrɛma hɔrɔnya na san mun na a ɲɛsan de ye ɲinan ye ni jamana o jamana ma se ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka ɲɛ ɲinan faso kɔnɔ n'an taara tile la sitanɛ na kɛlɛ ni ɲɔgɔn sama la san wɛrɛ 2024 kɔnɔ a bɛ gɛlɛya ɲinan de ye faso ye ɲinan de ye bɛn ye ni bɛnbaliya bɛ siya dɔ cɛ Mali kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli sanni an ka se 31 décembre ma u ka t'o fɔ k'o ban a san bɛ kɛ dugukolo ko kɛlɛ sanw ye a san bɛ kɛ n yɛrɛ ka faso n yɛrɛ ka dugu n yɛrɛ ka jamana n yɛrɛ ka dugu n'i tora ka hali kɔrɔfɔ mɔgɔ wɛrɛ ka jamana ka to ka dɔ fɔ o ma a tigi dusukun bɛ funtɛni Maliden bɛ k'a fɔ Mali ɲinɛ ye Mali bɔ san ye ɲinɛ ye Mali yɛrɛ san ye sanna sankolo la a bɛ mɛn mun nɛma kɔnɔ a bɛ mɛn mun kɔrɔta kɔnɔ o la an tun y'a ɲini depuis 2021-22 ko Mali ka se ka président kun ɲini en 2023 faso kɔnɔ o tun ma kɛ maa o maa ye o tun bɛ se ka jamana ɲɛnakili san 10 kɔnɔ
ɲina sanni b'o ju fɛ hali n'a ma se kɛ ɲina maa dɔ bɛna programme kɛ élection na 2024 kɔnɔ sani ka don a kɔnɔ donc n'an donna san wɛrɛ kɔnɔ o prédit ka yira Dolo yɛrɛ ye jumɛn ye 2024 ye tasuma ka san de ye lion de don tile de don 2024 bɛɛ bɛna fɔ ko ne n yɛrɛ ne n ka kanufɛn n ka bolimafɛn n ka nafolomafɛn n ka dugukɔrɔfɛn n ka kɛlɛkɛminɛ n ka kɛlɛkɛcɛw o san ye tasuma ye a bɛ yelen don kow la maa o maa bɛ yen n'i ka ko bɛ dibi la fana k'a bɔ pewu 2024 de don nin ye muso in tɛ ye ma furu 2024 ala deli kosɛbɛ o la dɛ n'i ye kalanden ye ma baara sɔrɔ baara ɲini i k'i wuli ka i jɔ i sen tigɛ fila kan 2024 kɔnɔ yɛlɛmaw bɛ kow la mais a san negemafɛn min ta de bɛ fanga sɔrɔ o la an b'a fɔ autorités ye u ka jamana dondaw sɔgɔ ka kala ka ɲɛ sinon stupéfiant bɛ caya a san na a bɛ bana min lase adamadenw ma negemafɛn banaw de bɛ caya an k'a fɔ dumuni dilannaw bɛɛ fana u ka dumuni dilantaw kɔlɔsi sinon dumunimafɛn nɔfɛ banaw fana bɛna caya san 2024 kɔnɔ san'an ka s'a ma n y'a kuntigɛ ye fɔlɔ dimanche Dolo de bɛna mara lion de bɛna 2024 mara tile de don an ye nin san 2 ɲɛfɔ donc ni Doloso nana san mara i ma jalo k'i ka question jaabi tɔ préciser o Dolo ja de bɛ kɛ diɲɛ kan ka bɛn n'o waati tile lion min mana na mara la exemple dɔ 1981 o ɲɔgɔnna de bɛ segin ka na 2024 o san ne filɛ san yɛrɛyira san tɛ n ka ko dogo san m'a forcer a ka kɛ san voilà n fa tɛ se ka mara n ba tɛ se ka mara o san de don olu ti bɛn an ka culture ma donc nin b'a yira denbatigi bɛɛ ka i ka denw mara ɲina ka hakilina ɲuman d'u ma o kana don fɛn kuntanw na ka bɛn san wɛrɛ ma sinon hali ni maa o maa bɛ yen ni ɲagami ni tiɲɛni ka di ye i kɔ bɛ bɔ fiɲɛ na 2024 n bɛ dan o yɔrɔ ma. Nti baasi ye i b'a an ka waati bɛ ka sɛnsɛn dɔɔni nka halisa ɲininkali kunkurunin dɔ bɛ n bolo ka ɲɛsin Karim ma i ye kuma dɔ fɔ i ka kuma fɔ kɔnɔ sisan k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ Mali kalifalen minnu la bi u bɛ Karim ka kuma mɛn ne b'a fɛ ka précision de sɔrɔ a la bi Karim maa wɛrɛw bɛ e wele ka taa jamana wɛrɛw la ka to ka kow lajɛ ka to ka jamana kow lajɛ an tɛ jamana tɔgɔ fɔ nka bi a ka ca san 4 ye bi Karim ko o ko bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ e b'a fɔ maaw ye k'a ɲɛsin an ka autorités ma ka sɔrɔ a ko ma se fɔlɔ ayiwa an ka autorités i ka c'est-à-dire i n'u cɛ bɛ cogo di bi u b'i wele wa u bɛ s'i ma wa ka se ka jamana kunkanko kibaru ɲininkali k'i la wa n'a fɛ ka f'an ye la. Ok, ka ɲininkali diyara n ye dakuruɲɛ damadɔ la ayiwa an bɛ jamana min kɔnɔ a ka bon an bɛ jamana min kɔnɔ a sigilen bɛ taabolo caman kan caman b'a lamɛn ani denmisɛnnin fanba bɛ fɛn lamɛn k'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw de bɛ ko yɛrɛ kunna a bɛ mɛn k'a sɔrɔ a ma s'a seyɔrɔ la mais n'i y'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ bɛ kumakan sɔrɔ joona denmisɛnnin bɔ fili kɔnɔ sisan bi ne ye kuma damadɔ fɔ jamana in kɔnɔ ka ɲɛsin ɲina san yɛrɛ ma n'a ko bɛna jamana sɔrɔ a bɛna jamana sɔrɔ olu kɛlen de jamana ɲɛmaa dɔw bɛ ka ko de ko nin kosɛbɛ kosɛbɛ ka taga parce que diinɛ jamana don laïcité bɛ jamana in kɔnɔ dimension caman na ni mun ma mun faamuya ni mun ma mun fɔtɔ ye don min na o bɛ mɛn mun na o kɛrɛfɛ ka sɔrɔ o ma dɔn sinon ne yɛrɛ sigiyɔrɔ ye Kulubali hali fanga bon bɛ Kulubali fintilaka ba caman bɛ yen bi wala k'an ka kumakanw ta ka baara kɛ n'a ye bi Mali front na ka d'a kan n ye waati 2 perdu ye ɲina ni attaque bɛ kɛ Mali dugukolo kɔ kan Jugu b'a ɲini k'an labin entre 16h 22h wulaya fan fɛ tile binda fana na tile bɔda fana na k'a daminɛ 4h du matin na ka taa se 8h ma Mali fintilaka bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n k'o bɛɛ k'u janto u yɛrɛ la Mali dugu dɔrɔn fana finitigiw dɔrɔn tɛ dɛ duguladenw fana na information di nin kow bɛ ju tigɛ nin waati 2 de kɔnɔ kow bɛ daminɛ nin waati 2 de kɔnɔ Mali donna bɛɛ ka se heure ma o don na o de nin kuma in kɔrɔ ti kɛnɛ kan i y'a faamuya donc kumakan tɛ se faama ma yɔrɔnin kelen
ni y'a lase a ma mun bɛ bɔ a la o de bɛ an ka kuma kale sira la faamuyana sinon alhamdulilayi bi u b'a la ka kow sɔrɔ dɔɔni dɔɔni mais hali bi an b'a fɛ kuma ka se yɔrɔ mun na a ka jija kuma ka se o de ka d'an ye o de bɛ diya jamana yɛrɛ fana na kosɛbɛ. Fuseni yani waati bɛ se a dan na ne bɛ fɛ ka Karim ɲininka ɲininkali dama dama na a ɲininkali fɔlɔ o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an bɛ jamana min na bi n'a bɛ sini n'a kan kɔni kamara n'a dɔgɔnin fara fara bɛ bɛɛ ka bonya kun kan aw ye dɔnnibaw ye aw ye kodɔn kɔnɔw ye aw ye kokɔrɔdɔn kɔnɔw ye e dolo karamɔgɔ Karim ka se ka maliden caman ka degun furakɛ dakurunya dama dama n'o ye fayida ye nin na san kɔnɔ i bɛ se ka maliyɛnw dɛmɛ ni mun ye cɛman ani musoman. Ok, o diyara n ye tile ɲɛkɔrɔ ale ni su ɲɛkɔrɔ an bɛna sababu kelen dɔ bɛɛ la anw bɛ se ka mun kɛ u yɛrɛ ye nin san ni san wɛrɛ san bana bɛna adamadenw sɛgɛn bana sidɔnbaliw bɛ caya bana minnu y'a minɛ n'a ɲinɛn'o kɔ u bɛ segin ka na kinifɛn minnu tununna u bɛ segin ka na ɲinan san kɔnɔ n bɛna yiri 4 fɔ yiri ye laïcité yiri tɛ maa si jamakulu si kelen ta yiri ye Ala ka fɛn dali ye ni mun sera ka yiri ɲini k'a kɛ o bɛ fisaya o ka so ma yiri dɔ bɛ yen n'i ye yiri bulu tigɛ a bɛ nɔnɔ bɔ o yiri fɔlɔ tɔgɔ ye zaban zɛrɛnjɛ dubali ale ni si nin yiri 4 tilefɛla na n'i taara nin kuru 9 bɔ a bɛ bulu dɔ ɲini a fara dɔ ɲini ka na don daga kelen kɔnɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a banalen don a yɛrɛ t'a dɔn fɛn kelen b'a la n'a y'a min tile 9 k'a ko tile 9 a b'a jɔ a bɛ se 2nan ma yɔrɔ min na a yɛrɛ b'a ka bana sɔrɔ o ye banako sira ye nin yiri mun fɔli filɛ nin ye n'o ye zaban zɛrɛnjɛ dubali ale ni si ye i ye ladɔn sɔrɔ o y'a lili sɔrɔ o y'a fara sɔrɔ o tɛnɛnkun 4 sani san ka ban n'i y'a ɲini a tɛnɛ o tɛnɛ i bɛ taa nin yiri dɔ san sugu la n'i bɛ Bamakɔ yan i bɛ gosi dugu kɔnɔ i bɛ taga dɔɔnin bɔ i bɛ na ni fara ɲɔgɔn kan n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ b'i bolo mun bɛ se ka turabuden sɛbɛn a fɔ turabuden dɔ ma Ibrahima Taliki a bɛ sɛbɛn tomu kelen naani de ye Ibrahima Taliki ye i b'i o sɛbɛn 111 a man ca yɛrɛ turabuden 2nan fana ni o bɛ bɛn su ma n'o ye kansɛri ye o bɛ sɛbɛn 2 1 2 a bɛ f'o ma Bayero dɔw ko Aliba faso turabuden ani denmuso turabuden olu turabuden 2 de bɛ su ni tile ma nin bɛɛ nasi bɛ bɔ 11 i filɛ ka tɛnɛnkun 4 nin yiri mun sɔrɔ i ka baara ko hami de b'e la i bɛ baara la a tɛ ka se k'i nafa wa i bɛ feere la a tɛ ka se k'i nafa wa nasi in don fura in tobili la i k'a ko n'an ka taabolo yɛrɛ don siɲɛ 12 ou bien i si hakɛya la n'i ye san 20 ko 20 walima k'a ko 12 mais a kori ka daminɛ tɛnɛndonyan fɛ i bɛ ka hami fɛn mun na n'i ma se ka solution sɔrɔ a la yiri sababuya la ni Ala tɔgɔ ni turabuden sababuya la i b'i sago sɔrɔ o la sinon si ka ca. Nka dolo karamɔgɔ Karim ni ma fili NFTV ye jabaranin ye min kanulen don siga t'o la jamana kɔnɔ siga t'o la jamana kɔ kan siga t'o la ni an filɛbaa minnu bɛ jamana kɔ kanna la Ameriki Japon Chine olu mago ka jɔ dolo karamɔgɔ la walima minnu bɛ jamana in kɔnɔ dolo karamɔgɔ bɛ lasɔrɔ cogo di dolo karamɔgɔ bɛ baara kɛ maa ye wa? Awɔ dolo karamɔgɔ bɛ baara kɛ mɔgɔ ye dolo karamɔgɔ bɛ lasɔrɔ dolo karamɔgɔ bɔra ka nin kibaruya minnu di a kun de ye ka yira maaw la ka bɛɛ ka taga sira yira la e ni sira mun ka kan e ka taga o fɛ e bɛna ko dɔ k'a ka dugu la ni sira mun ka kan dugu ka taga o fɛ donc k'a yira ni mago bɛ dolo karamɔgɔ la nɛgɛjuru sira bɛ yen réseaux sociaux bɛɛ b'a sɛbɛn Karim Konare YouTube kan dolo karamɔgɔ i bɛ Karim ka information sɔrɔ i b'a ka kumakanw sɔrɔ ayiwa téléso ni fɛnw sanfɛ nɛgɛjuru sira n'i y'a sɔrɔ o yamaruyalen don ka di o de ye 00223 73 46 39 06 ne sera kan 73 46 39 06 n'i kumana Karim fɛ WhatsApp dɔ bɛ appel la i ni dolo karamɔgɔ Karim bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa n bɛ lasɔrɔ cogoya min na i bɛn'o dɔn ni numéro in kan
Nanti basi, iba jalo belum asing macam apa. Angkat kita tak kita aja komplain. Nasa iba, jani kalau mungkin mau dia mah, kami menjadi mati kerana ale absen akan ngai ni masih feroka, akhirnya masih kodoh mak ini lalu fenake, berasa ni Crawford dia mah, menjadi kalau lalu sekami foka kita mak menjadi sangat kena. Okay. Ani tarin dipsi anga jamana marabo blasirani ina fote menena. Ni hakilina do. Okay. Lemu fanga jamana marabo ina. Beki nyeshi faso manyina wale be. Donc a fo Mali marabo ina ka fo transition nyemo ina Niger Mali doy. Burkina Mali doy. Afrique de l'Ouest c'est be Mali doy. Afrique be Mali doy. Mais ananga burubo furula folo anga sɔrɔ ka mɔgɔ ta fana bɔ sinon ni bolo ye mɔgɔ wɛrɛ ka bɔrɔ kɔnɔ ka sɔrɔ i bolo yɛrɛ ma don i ta kɔnɔ i ta bɛ sɔn ka tila i la i ta bɛ sɔn ka tiɲɛ i yɛrɛ bolo an b'o laɲini k'o bolo n'u bɛ jɛ ka ko kɛ an ka jɛ farafindenw k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ka jɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maliden siyako t'a la an bɛɛ ka jɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲinan ye bɛn ni fara an san ye n'o kɛra Mali bɛ taa ɲɛ Mali bɛ jɔ wa mun ka di Mali fana ye an kana mɔgɔ bila kɛrɛfɛ exclusion sociale mɔgɔ kana bila kɛrɛfɛ an k'an janto bɛɛ la i ye senfilatigi ye i ye senkelentigi ye i ye bolokelentigi ye i ye maliden ye o ye seko fana mun ye Mali ye kana jɔ i ta nin na e k'i ta kɛ ta nin kɛ président n'a ka jamakulu dɔrɔn tɛ se k'a ko bɛɛ yɛlɛma n'i sɛbɛnna ko fana ye Mali fan mun na e k'o lase fanga mɔgɔw ma nin bɛɛ ye jamana dɛmɛ sira dɔw ye on bɛ dugawu mun kɛ Mali ye maa o maa sigilen bɛ ka Mali kɔnɔ k'u bɛ kasara lase Mali ma Ala ka o ɲinɛ Mali kɔ ni kasara ye kasara min tɛ ban mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɛ ka Mali dɛmɛ k'i bolo bɔ ka Mali bɔ gɛlɛya in kɔnɔ ka Mali bɔ kɛlɛ ni tɔɔrɔ in kɔnɔ Ala k'o tigi fana ka jamana taga ɲɛ Ala ka Maliden cɛ n'a muso Ala ka sijara ni kɛnɛya d'u ma Ala ka faamuyako ɲuman d'a n'u bɛɛ lajɛlen ma transition ɲɛmɔgɔ an y'u fo u bɛ baara min na k'u cɛsiri a kan ayiwa k'u kɔfilɛ u ka lamɛnni kɛ o de ye farafin ka karante fɔlɔ ye merci. Sila ko Traoré ne bɛ min da karamɔgɔ ta kan ka an filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo Nef TV ale nin kɛra sababu ye ka an wele ka ɲɛmɔgɔyaso ka a maa bɛɛ lajɛlen fo k'an ka réalisateurs fo ani an ka technicien n'an ka caméraman olu minnu ye dibi baarakɛbaaw ye an ka u fo dante foli min na k'a fɔ limanaw ye ko Dolobaro hakili la a tɛna dan nin ma don n'a nataw la kɛnɛ wɛrɛ ni an welela ni Ala sɔnna ma Nef TV fɛ teleso min n'a tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ bi ka babaw sago ka kulubaw kan k'u yɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ko Nef TV an k'an bɛ a ɲini Ala fɛ Ala ka sankɔrɔta ni wasa Ala ka di Nef TV ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka tɔgɔ fɔ ka bɛɛ lajɛlen fo hakɛto bɛ na sela la Walasa an filɛbaa cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba aw tun bɛ histoire de kan kɛlɛ k'a bila an foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma maa minnu farala ɲɔgɔn kan bi ka nin baara in k'a ɲɛnamaya aw sigiyɔrɔ la u bɛ se ka filɛliko ɲuman ni laseko ɲuman sɔrɔ cogo min na yani na Sylvain i ka dɔn k'a fɔ kamera kelen tun b'ale bolo Uma Traoré ni bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko Benjamin ale fana tun bɛ kamera kelen dɔ la Yusuf Sidibe ale tun bɛ réalisation na an bɛ foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Iba Jalo ka foli ɲɛsin e yɛrɛ ma e min ye bi masala kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'i fo dati foli min na ka Radio Ciwara ka cakɛda bɛɛ lajɛlen fo Kiyatu Kɔnɛ a sigilen n'an ka kuma sɔgɔma nin waati in na an bɛ foli ɲɛsin a fana ma Ciwara directrice ye ale ye Karimu an b'i fo dati foli min na i ye an ka wele jaabi a diyara n ye a bɛnna an ma an b'a fɔ ni Ala sɔnna ma siyɛrɛ ni Ala ka diɲɛ ye Karimu yɛrɛ ka diɲɛ kɔnɔna la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan tuguni ka Dolobaro ka a ɲɛsin maliyɛn ni farafiden bɛɛ lajɛlen ma Nef TV filɛbaaw cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba an b'a fana fo dati foli min na k'a fɔ aw k'a bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ ma hakɛto bɛ nin na salama ma